Balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga, cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen, min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ, professeur Usumani Eric Jakite. Dɔgɔkun min n'a b'a daminɛ bi tɛnɛn na, février kalo tile fɔlɔ, ka taa bila karidon na, février kalo tile 7, farafin kalo tile 18 ka taa bila farafin kalo tile 24 na. Dolo jate la, fonɛnɛ kalo filanan tile 12, o ye bi ye, ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 18 na. Dolo min bɛ mara la nin wagati na, o ye doloba fila ye ni an ko a ma Saturne ani Uranus. Olu dolo ninnu de nɔrɔ bi ɲɛsin dugumakolo, ka ɲɛsin dugumakolo mɔgɔw ma, adamadenw. A b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn bi ma, walima ka bɛn bi ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma, k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di? K'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan. Ninnu mɔgɔw, mɔgɔ jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ ye. Baara nasugu min ka di nin den kofɔlen ninnu na, o de bɛ tali kɛ siyansi baaraw kan, fo ka taa se technologie baaraw ma, ɔ ani aviation baaraw, olu ka di ninnu fana na, mɔgɔ minnu bɛ kɛ pilote ye ka pankuru boli, ani fo ka taa se sɛbɛnni ma. Sɛbɛnnikɛlabaw bɛ se ka bɔ ninnu na, écrivains ani journalistes bɛ se ka bɔ ninnu fana na, minnu ka baara bɛnnen don sɛbɛnni ma. Ni ɲininikɛlaw bɛ bɔ ninnu na, minnu ka baara bɛ bɛn ɲinini ma, ka kow ɲɛdɔn, ani fana mɔgɔ minnu ka baara ye bololabaaraw ye, bololabaara nasugu fɛn fɛn, fo ka taa se artisanat baaraw yɛrɛ fana ma. Furakɛli ka di ninnu na, n'o ye médecine nasira ye, ani fo ka taa se électronique baaraw olu ma, olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na. Bana minnu bɛna ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn, o de bɛ tali kɛ hakililabanaw kan. Olu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya la kosɛbɛ kosɛbɛ. Olu ye daganko ye. Mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a f'olu ma bélier ni sodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, bélier, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko mankutu, aw bɛna mankutuw de mɛn garisɛgɛ ko kan. Aw bɛna mankutuw mɛn, mankutu minnu bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma. Nka mankutu ninnu fakunnen don ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi d'a kan, aw b'a fɛ a ka ko ninnu ka kɛ cogoya min na, a tɛna kɛ ten nɔ. O bɛna kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wulikajɔw, olu caman na, jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ olu la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nka a ka kan aw ka wuli ka jɔ kabi dɔgɔkun bɛ daminɛ, aw ka wuli ka jɔ ka cɛsiri yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, aw bɛ se ka wasa sɔrɔ aw ka laɲini dɔw la. Fɛn min bɛ tali kɛ kɛnɛya ta fanfɛla kan, a ko hakili to aw yɛrɛ la, kɛnɛya sinsinnenba tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. A bɛ se ka sumaya walew don aw ka kow la. Farigan misɛnninw kundalen don aw kan sira caman fɛ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma taureau, garisɛgɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so, funteni kalo filanan denw, taureau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati ka taa sira minnu fɛ, ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la, banamini bɛ se ka don olu la aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Wa ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, n'o o kan ka ɲɛnabɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, ka aw bɛ se ka jateminɛ kɛ ka se k'a ka ko ta ni basigi ye. N'o tɛ, a ka ca la, wuli birisa ɲagami bɛ se ka don o ko ninnu caman na ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, funteni kalo sabanan denw, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko mankan misɛnninw kundalen don aw kan kosɛbɛ, k'a daminɛ aw ka baarakɛyɔrɔ la fo ka taa bila aw ka kabila kɔnɔnaw na. Mankan misɛnninw kun de dalen don aw kan, fo aw ka janto aw yɛrɛ la. Basigibaliya bɛ se ka kɛ sababu ye, o mankan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigibaliya de don aw ka ko la. Dusu, aw k'o bila nin dɔgɔkun kɔnɔ, kamasɔrɔ ko fitinin a bɛ se ka taa ka aw bolo dan, k'a sɔrɔ aw yɛrɛ m'a laɲini min kama. Kɛnɛya, olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Basigi bɛ yen kɛnɛya ta fanfɛla la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dirisa ka so, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma kosɛbɛ, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa se dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw ma. A bɛ se ka garisɛgɛ balilenw sɔrɔ, aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛw kan, garisɛgɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ jigiya sira fɛ ani garisɛgɛ min bɛ se ka sɔrɔ teriya siraw fɛ. Aw bɛ se k'aw jigi da olu caman kan. Kunnafoni olu siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen na, k'olu ka farigan fiɲɛ bɛ se ka bɔ. Nin dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye, aw ka wulikajɔ wagati don. Ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban yɔrɔ wagati, wulikajɔw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, samiya kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛlɛdaw ani jigitugu kumaw olu caman ɲɛsinnen don aw ma, aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa se aw ni aw ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Jigiyatugu kumaw, jigitugu kumaw ani wasaw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa aw ye baara dɔw kɛ wagati tɛmɛnenw na, k'aw bɛ se ka na jaabi sɔrɔ olu la, aw bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ olu la. Wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'olu ka farigan fiɲɛ bɛ se ka bɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Nin ye aw ka dɔgɔkun ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasa ni kunkɔrɔtaw ani yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma. Wa n'i ye banamini minnu donnen aw ka ko la, fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛbakun na, kamasɔrɔ yɛrɛkɛli o kun dalen don aw kan kosɛbɛ, fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la, ka se ka ko minɛ ni hakili ye. N'o tɛ, sɔrɔ minnu ni aw bɛna kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, ko sɔrɔ ninnu aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka olu bɛɛ yɛrɛ kɛ. Wa aw ka aw hakili to aw yɛrɛ la fana, jigisigi kumaw ani aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ lawuli, ka dusukasi lase aw yɛrɛbakun ma. Ɔ dɔgɔkun kɔnɔna na, ni aw ye gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ, o sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ la. N'o tɛ, nin dɔgɔkun in basigilen don ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balance, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, fonɛnɛ kawla kalo fɔlɔ denw, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ni aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Mɔgɔ caman bɛna wuli ka aw sɛgɛrɛ, ka se ka u kungow fɔ aw ye. Ɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma. Mandiya ani kunkɔrɔta kow olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye, nka fɛn bɛ tali kɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, yɛrɛkɛli o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, kamasɔrɔ mun fɛn minnu bɛ don aw bolo, fɛn nafamaw, ɔ yɛrɛkɛliw, fo ka taa se fɛn tununi kibaruyaw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nka kɛnɛya o sinsinnen don kosɛbɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawla kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion, dibiso denw, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasa ni yɛlɛda o de ɲɛsinnen don aw ma kosɛbɛ. Nka fɛn min bɛ tali kɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la, bolofɛn yɛrɛkɛw, wa aw kana se ka aw kana mɔgɔ ka fɛn singa, kamasɔrɔ aw bɛ se ka maloya sɔrɔ olu la. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan, fo aw ka se ka kun ni aw yɛrɛ ye. N'o tɛ, o de bɛna kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun na. N'o tɛ, dɔgɔkun taabolo ka fisa ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ siraw olu caman jɛlen don, wulikajɔ siraw jɛlen don. Ɔ wasa bɛ se ka sɔrɔ ani jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ kow la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so, capricorne, ko aw ni aw ka kabila kɔnɔmɔgɔw de bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ bɛ se ka wuli aw ni aw ka kabila kɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ani aw jɛɲɔgɔnw, mɔgɔ masurun, mɔgɔ surun minnu bɛ aw kɛrɛfɛ, aw yɛrɛ limana mɔgɔw la, olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma. Nka fɛn min bɛ tali kɛ farigan ta fanfɛla kan, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma yen nɔ, kumasulu walew olu bɛ aw kan yen nɔ, kamasɔrɔ farigan misɛnmaninw olu kun dalen don aw kan, olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumayaba don aw ka ko la. Nka aw ka aw fɛlen don, aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Lagosi min ni aw bɛ ni aw bɛna sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ la, fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ, aw bɛ se ka basigibaliya don aw ka kow la ka sababu kɛ aw yɛrɛbakun ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so, Verseau, fonɛnɛ kalo filanan denw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ accidentw olu kun ɲɛsinnen don aw ma. Basigibaliya bɛ aw ye sira caman fɛ. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Nin dɔgɔkun in tɛ aw ka dɔgɔkun ye, kamasɔrɔ dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma. Garisigɛ sira o jɛlen tɛ. Aw bɛ garisigɛ kibaruya de mɛn, nka a ka gɛlɛn garisigɛ in aw ka se k'a minɛ aw tigɛ la ka se ka wasa sɔrɔ a la. Wa yɛrɛkɛli ani bɔta o fanga ka bon fana dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Ni aw bɛ se, aw ka dusu faga fo aw ka muɲu ni sabali k'aw tagama bere ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na, fo ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so, poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko bɛnbaliya walew caman de ɲɛsinnen don aw ma, fo aw ka ku ni aw yɛrɛ ye, kamasɔrɔ aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Lagosi de bɛna kɛ sababu ye ka se k'aw ka ko caman lasa, wa o bɛna kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la. A ka di aw ye aw ka wuli ka laɲini minnu sabati, ni aw bɛ se ka wasa sɔrɔ olu la, ko lagosi bɛna kɛ sababu ye k'olu bɛɛ lajɛlen ko sumaya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye, wa aw ka wulikajɔ n'aw ka cɛsiri, a ka di aw ye aw ka laɲini minnu sabati, mɔgɔ wɛrɛw de bɛna kɛ sababu ye ka se ka sumaya don aw ka ko la. Ni aw bɛ se, aw ka muɲu ni sabali k'aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela. Nka kɛnɛya o sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ni ne bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaruya kan, ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, futinɛko ani kasaraw olu kundalen don mɔgɔw kan sira caman fɛ, wa a sababu caman bɛ sɔrɔ teliya fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fo bɛɛ lajɛlen ka basigi ta, kamasɔrɔ basigibaliya bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ saraka kan ani yiri, o de bɛ bɛn tomi bulu ma. Tomi bulu kuru 3 cɛw, kuru 4 musow, koko 3 walima koko 4. Ni a se kula mɔgɔ min na, i se mana kɛ tamaro hakɛ min ye ka o san ka saraka mɔgɔ minnu mako b'a la, denmisɛnninw walima mɔgɔ minnu ni cogoyaba t'u bolo, ka se ka tamaro in ka saraka olu la, n'i ka gɛlɛya, dɔgɔkun gɛlɛya ani dɔgɔkun kasara ni dɔgɔkun tɔɔrɔ ɲɔnni ye. Ninnu ye taamasiyɛn ye, an bɛ ninnu ladi aw ma. Taamasiyɛnw de bɛ ninnu fɔ an ye. Ni mɔgɔ min dala la ka kɛ, Ala ka o mago ɲɛ. Ala ka dɔgɔkun ja ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fo la, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.